mɔgɔ min ta ye baara yɔrɔ ye dɛ o ye n den yɛrɛ de Gawusu de don dɛ Umaru ne ye n den ne t'a dɔn n bɛna fɔ a ye togo la ko e de ye ne den tan i bɛ k'a fɔ togoya min na a degun ma nɔgɔn n'i ko ten hakilina dɔ bɛ ne la n bɛn'o f'u ɲɛna n'i taara ka t'o fɔ a bɛ da la k'a fɔ k'a ba y'i ye hakilina jumɛn ye ne den Assalamu alaikum aja kanubaga cɛ ni muso denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw b'a dɔn kibaruya min bɛ bi aja kɔntannen don bi a nisɔndiyalen don bi awɔ ne y'o de fɔ aw ɲɛna ne kanubagaw kuma bɛɛ aja bɛ aw nisɔndiya de filimu dɔ bɛ sen na dɔ yɛrɛ daminɛna awɔ filimu layidu n y'a ɲini aw fɛ ne kanubaga bɛɛ lajɛlen aw ka to ka nin filimu in suit n bɛna to ka ko dumani caman ne yira aw la aw tɛna to ɲɛnafin na ne y'o fɔ aw ɲɛna koyi n'aw bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan ne tɛna aw to ɲɛnafin na cogo si la kuma bɛɛ ne bɛ filimu dɔ to sen na ka kura yira aw la yali filimu bɛ bɔ teleso la heure min ani heure min n balimakɛ bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ɲɛna sisan a jafanu aw y'a lamɛn a bɛna fɔ aw ɲɛna ne balimakɛ filimu bɛ bɔ wagati min na a n'a bɛ bɔ heure min na ani ko min bɛ filimu in na a n'a bɛ bila YouTube kan heure min na a bɛna da don dɔɔnin na k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Ok, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Donc n ka foli ni n ka waleɲumandɔn bɛ alajɛjamaw bɛɛ lajɛlen ye an ba o n'an kanubaga o n'an baarakɛɲɔgɔn o n'an jigi n'o ye tanti Aja ye n'an b'a fɔ ten comme bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o tɔgɔ la donc an ka foli bɛ ale kanubagaw bɛɛ ye fɛnɛ donc ne tɔgɔ Sediyan Abubakar Jumande mɔgɔ caman bɛ wele ko Tifun Layidu film na ne tɔgɔ ye Gawusu de donc Layidu a bɔra ka fɔ cogo min na Layidu ye film de film min bɛ kuma Gawusu n'a furumuso Mariam kan. Tare ɲɔgɔlɔn duman ka di aw mɔgɔ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ɲɔgɔlɔn nin ye kunnafoniya duman ye ka da aw tulo kan min ye aw ka ɲɔgɔlɔn mandi ye ni o ye Layidu ye aw bɛ se ka a lajɛ Manden TV sanfɛ tɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10 segin bɛ k'a kan sufɛla fɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10 ni aw minnu ma sɔrɔ sufɛ k'a lajɛ aw bɛ se k'a lajɛ tile fɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen kɔ ni miniti 50 ye Layidu ye Safiyatu Sangare ani Sediyan Abubakar Jɔmande ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele Tifun na olu ka hakilina ye yaasa ka u kanubaw la ɲɛnajɛ ka u kunnafoni ka u la nisɔndiya Layidu ye ɲɔgɔlɔn ye min bɛ kuma Gawusu ani Mariam kan Gawusu kɛlen kɔ ka Mariam furu san 1 tɛmɛnen kɔfɛ Ala ye Gawusu lajarabi ni bana ye min bɛ a bali ka baara kɛ min ye u ka duguladenw ye olu ma dɛmɛ fosi lase u ma bɛɛ lajɛlen ye i ta fɔ Mariam yɛrɛ somɔgɔw y'a ɲini a fɛ k'a ka bɔ Gawusu ka furu la ka taa furu a bolo ma ni o ye u ka dugu waritigi sabula ko a ka hɛrɛ tɛ Gawusu ka furu la ayiwa nin degun in kɔnɔna la yala ninnu fila bɛna se ka furu Layidu timɛ wa walima u bɛna n'a bɔrɔtɔ n'aw b'a fɛ ka o tɔ ɲɛdɔn a ye taa Layidu lajɛ Manden TV sanfɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10 tɛnɛn ka taa bila juma la aw kan bɛɛ. An bɛ Layidu in bilala chaque jour chaque soir un épisode sur YouTube n'aw taara YouTube kan Tifun officiel donc a bɛ épisode kelen sɔrɔ yen nɔ wulada o wulada 18h walima 19h wagati ni Ala ka jɛ ye donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka taa lajɛ film in a falen don ladilikan na kojugu an ba yɛrɛ nana bi a nana a ka contribution kɛ a nana dɛmɛw kɛ dɛmɛ mun bɛ se ka to ni barika bɛ se ka don film in na cogoya min na donc Layidu équipe bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ne ba Ala k'i mɛn an kɔrɔ Ala ka dɔnniyaw sabati halisa i bɛ baara min na Ala k'i bolo mɛn a la Ala k'i kunna wolo i bɛ fɛn o fɛn ɲini n'a la hɛrɛ la Ala k'a bɛɛ lajɛlen k'i ye Ala kana i nimisa i n'an ka contribution na donc depuis i nana fo ka t'i ta an ye sabali ni majigin de y'i la
Et puis il y a boro kono ida c'est en fa fene mano et tonton Issa Koulibaly et en bela jeli fado e benga foli fo na kosebe on rêve nemani min kono bi ala nemani min dama bi sababu do bora la fene parce que a fene en soutenir kosebe donc nga foli ba kosebe et voilà c'était ça amignon sur YouTube quand on demande TV quand OK wassalam salam alaikum ne kan bagaw aw be bijou amignon bolo merci balani ala ka to nana bi dɛ muso ka bi nani non a bɔra ka ala ka to a kana ni muso nana bi kɔni muso ka ŋɔna a kɛ ŋɔna ne de b'a dɔn a bɛ na ko ne bɛ 800 millions de sɔrɔ den kɔnɔ wow alors Akou bonjour hey cɛ yɛrɛ ni so non ni ko janye ko patron wallahi il va no e flani depuis dans l'entreprise na faut qu'on a si bien j'ai remarqué que il n'y a dit ma père il dit et ça fait son effet parce que l'entreprise a commencé ça va là wallahi patron ça va wallahi ça va non patron il va no patron que tu foutais chansa non wallahi que tu foutais chan patron il m'a ni a fait na do temene on ni barau sumara drong il ka to ka fon na bo ouais to ka chezu la bo ko no so yiri suma ko na non vraiment il do na me bureau ko no clim ko ba ka ma yara ma to ma no clim bureau mobile ko na bureau so ko na bureau c'est pas amon on avant amena yankanga frère ni OK ni problème sérieux be traiter avec ça ko là sinon ça va oui patron oui ça va ah il est qualité non patron ça la fin ya ouais ah OK c'est bien d'accord ça c'est ton téléphone Typhoon officiel ici la magie du cinéma africain dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi, leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité, leur amour brillant ne peut les séparer. D'accord. Ça, c'est ton téléphone? Ouais. D'accord. D'accord. Ok, c'est bien. En tout cas, je suis là. Ok. Pour l'instant, tu as ni mon ami, mais son ouvert. D'accord, pas de souci. D'accord, on fait comme ça. Non, pour toi, tu es un bon élément. Ça, c'est mon boss, mon patron. Je suis fier de toi, patron. Merci. Moi, je suis très fier de toi. Mon patron. Le grand co. Non. Mais ne bɛ entreprise feere ko kuma na ko n bɛ boli ka na entreprise ka na dossier bɛɛ fara fara ɲɔgɔn na muso kana dɔrɔn ka na signer ne nana sɔrɔ Gawusu bɛ yan nɔ cɛ Gawusu ye n ka plan bɛɛ tiɲɛ mais ne kan ka solution jumɛn de ɲini sisan walasa muso kana ka sɔrɔ Gawusu occupelen don parce que en tant que muso bɛ yan nɔ Gawusu bɛ kɛnɛ kan a tɛ se ka feere o entreprise tɛ se ka feere ka sɔrɔ Gawusu bɛ kɛnɛ kan o bɛ se ka kɛ cogo di non ni cɛ fɛɛrɛ b'an dɔrɔn i sadon se dɛ n bɛ sunɔgɔ fura d'a ma n bɛ bila solution n bɛ sunɔgɔ fura d'a ma n'o kɛra n bɛ entreprise papier bɛɛ fara ɲɔgɔn na muso bɛna dɔrɔn an b'a signer a tɛ bɔ foyi kana o b'a sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la entreprise ko in ko tɛ yan a ka ban bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ. Dans un monde. Patron, oui, Ako. Est-ce que il peut se gagner ma permission d'amener tu tellement de la 500 là. Permission d'habiter là? Ouais, s'il te plaît. Il te met bon? Non, Inch'Allah. Ok, sinon, bureau, ah, ok, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de souci. Non, s'il te plaît, un peu quoi. Ok, mais ça. Il n'y a pas de souci. Pas de souci, t'es là. Ah, vraiment, Ako. Mon amant, il est très sérieux. Non, para yere di kada. Depuis moi, quand le chioro là, à te barako klongena. C'est bien, c'est bien.
mina ni kenna chebna sunoko doron muso ba signé doron nga 800 millions maka blanc sinta begala hey Comment on y a la faire le bureau on a ça patron ah le grand Ako le jeune Ako oh patron la zoka ne le patron ça nous le financer que t'es ici eh patron ah vraiment patron il était de maman frappé patron hein ah oui eh non patron ah vraiment oui c'est tourné ah t'es ah vraiment ah go regarde ça fait beaucoup de plaisir. Patron, oui. Pour le bonheur de notre entreprise. Le bonheur? Ouais. Ah bon? Ça pour le bonheur de l'entreprise. Mais l'entreprise, pour qu'il y ait fait toujours. Ah oui, ça c'est vrai. Ah, on a sorti toujours. Ça c'est vrai. Kobo qui a perdu bata. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Oui. Ako, viens demander. La clé USB. La clé USB pour faire sans faire. Tu vas dire, le bureau sans faire. N'y a pas de cas. Clé USB Blemani. Voilà, quand on n'a rien de, il va que Blemani. Allez, s'il te plaît, attaque bien. Je dois faire un truc là. Ok. Ah, cool, non, vraiment. Ouf. Patron. Ah oui, mon grand. Patron, Clefler. Ah, vraiment, merci beaucoup. Patron. Tu es trop. Non, patron. Hey, Ako. Pas du thé, c'est bien. Oh, patron. Ah, Ako. Ako. Il a été à forler le coïs. À forler le. Ok. Où est? Bon. Ah, Ako. Ah, c'est. Oh. C'est très fort. Tiens. Aïe, patron, écoutez. Ah, mais jamais, non, mais il va faire. C'est pas facile. Hein. Ça va quand même? Eh, patron, ma teban. Ami. Ok. Ah. Ago, ami, t'es Ani ma bremi, n'intègre, c'est fort, voilà. Tu m'as bien que tu voulais t'amuser. Ça va? Ça tient? Ça va? Ako. Et bloqué là que qu'on a terminé quand. Tu n'as pas à peine fourni là. Non. Mais ne bɛ entreprise feere ko kuma na ko n bɛ boli ka na entreprise ka na dossier bɛɛ fara fara ɲɔgɔn na muso kana dɔrɔn ka na signer ne nana sɔrɔ Gawusu bɛ yan nɔ cɛ Gawusu ye n ka plan bɛɛ can mais ne kan ka solution jumɛn de ɲini sisan walasa muso kana ka sɔrɔ Gawusu occupelen don parce que en tant que muso bɛ yan nɔ Gawusu bɛ kɛnɛ kan a tɛ se ka feere o entreprise tɛ se ka feere ka sɔrɔ Gawusu bɛ kɛnɛ kan o bɛ se ka kɛ cogo di non ni cɛ fɛɛrɛ banna dɔrɔn i sadon se dɛ n bɛ sunɔgɔ fura d'a ma n bɛ solution n bɛ sunɔgɔ fura d'a ma n'o kɛra n bɛ entreprise papier bɛɛ fara ɲɔgɔn na muso bɛna dɔrɔn an b'a signer a tɛ bɔ foyi kalama o b'a sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la entreprise ko in ko tɛ yan a ka ban bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ. Nin bɛ ka sunɔgɔ fura de kɛ te la ka taa di Gawusu ma n bɛ taa nin kuma bɛɛ fɔ Gawusu ɲɛna sisan. Janaba. Naam. Aku tu dengar.
Dereba. Nebiga Chela. Nyabala. Vraiment, merci beaucoup. Vraiment, Nebi faut qui bargada. Mi faut qui wala ni modon. Et sababu yalla. Ça dit n'talo mini sera chugo quoi. Yinche inte mo kanya na mai ko. Depuis ne ya chema. Ni kutenir mako kumena sata. D'accord. C'est ça non, il vient demain. Attends. C'est bon, attends. T'as bureau non. Je vais appeler la police contre lui. Mais pour ce où il est comment? Comment clé? Ça va alhamdulillah. Bachité. Amba. Ça va alhamdulillah oui. Amba. Nebiga ako dinyi. Ako? Awo. Ya directeur Bayero. Directeur. Ne ba ka tota mena sigiro di mafalo. Akito. Ala. Qui veut que directeur de Rogni? Awo ako kon. L'entreprise directeur. Awo. Mais ni a yeba yelendo. Ndingen ta yelendo ne me an kuma na téléphone la. Ah d'accord. Awo. Directeur. Mais ni a yeba yelendo. Ta yelendo ma kuma na téléphone la. D'accord. Déjà, famille Djeledo, c'est que ni entreprise mi flâne. Entreprise ni da directeur. Et bien quand chami ni notre ako aller de flanisme. Aller ne ka employé de. Avec bara de l'ambuleur. Donc na fini na téléphone na wal monta dans ay ñoo la soro ci mina. Ay wole ay mana kanto libi. Ne ko ama ngome na entreprise ça. Ah bon, entreprise ça? Ni entreprise. Kaba fere ne ma. Ambe no ka. Kuni nana. Donc ame contrat signé. Ale be papier signé rebe mbolo no blala. Aba fere ne ma. Awo ambe no ka. Jako be se ko jamana. Ka faye na parler de ni entreprise directeur yi. Awo. Ka kla tukuni ko abena entreprise frère Emma. Awo. Ambe no ka ne. Oh ndinga obega toko di sisa. Bona o de fina dron da la ka foka ma chef fina parce que les entreprise ni mo ko entreprise yere entreprise te ka frère. Te ka frère a fone bina to jigila tege bolo. Ni domanya dobenya. Dans un monde où tout semble chaos, ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Ntekele fo ya. Dem na foti funi nga film boy njo. Amina jo pew. Tono gawsu. Iga maramu kuma kandido. Anga ni bara njo pew parce que ame manyima ko mina ute go douanye ba. Ute kan fle fenye ba wallahi Valérie fo itanu bulu. Ame kan bara nyima ba deni nge ka di awma. Ka jiem ko koro. O imagine nyima ba ni ko rabe de sewla. Che mais nana na tanga dugula meta seneke doga usani doy no banga jemu kanga filmu koro che de bakala ti banga jemu dine made nebna dokem fasula folo ne tato e gana dugu aw kambe ni nyana fi yaw mune nga image kora munu be no abeta jemu ko koro donc ni nyowe wati mina ma yira ka foko nga filmu kadi awye donc me singata ameta do wereke mais na ma jemu nga filmu koro neni gausu ga filmu koro tono gausu ame filmu ni ambajo a kerejide to be tawla
aw kan bɛ a fɔ ne bɛna to jigilatigɛ bolo n denkɛ ni ala ye doni min da i kun i b'a bila ala ka minɛn kɔnɔ o ye tiɲɛ ye yanni ne ka taa Libi ne ye den sɔrɔ cɛ dɔ de fɛ cɛ in den balo ma sɔrɔ a bolo a balo ma sɔrɔ ne yɛrɛ bolo a ko an ka den fili n ko n tɛ se ka n den fili n ye n den nadon n y'a tɔpɔtɔ mais gɛlɛya nana bonya n kan ka bonya n kan n ye n den ta n taara di n dɔgɔmuso Sata ma k'o ka den lamɔ ne taara Libi n den n talen Libi ne taara bɛɛ girigara de ma faamaw y'an bɛɛ minɛ k'an bɛɛ kɛ wo la k'an bɛɛ datugu ne ye min kɛ kaso la a bɛ san 8 bɔ ala o kelen k'an bila o la ne tilala ka min kɛ baara la k'an cɛ siri a bɛ san 10 kɔ bɔ b'o maɲumako la n nalen n bɛ segin kuma min na n nana sɔrɔ den bɛ n dɔgɔmuso min bolo o cɛ ɲɛtana kɛra den ye o ne den y'a dɔn min kɛ ko fa ni ba ka bɛnbaliya kun ye ale de ye ne denkɛ y'a yɛrɛ ɲini o taara a kun fɛ n dɔgɔmuso fana ye den kɔrɔn boli ka tile bi boli a ma den nin ye a fana bɔra ka taa den ɲini yɔrɔ la a kun fɛ ne nana don o jigilatigɛ kɔnɔ ne den ne taara n b'a bila minɛn min kɔnɔ o y'a sɔrɔ ni a ko fɛnɛ bɛnn'a kan ko n bɛna entreprise san ja ale fɛnɛ ta tɛ tiɲɛ ne ba i ka nin kuma in a ye ne yɛrɛ ko a tɛ fili a y'an ka entreprise kɔni firi an ka entreprise tɛ fili ne bilala jigilatigɛ kɔnɔ ne b'a kɛ cogo di non vraiment nin kuma ye ne yɛrɛ affecté kosɛbɛ donc ne bɛna min proposer ye sisan n'a ma ɲɛ i ni ale de kuma na wa ale yɛrɛ bɛ sunɔgɔ la nin wagati in na ne kun b'a ɲini i fɛ ka da kan i fɛnɛ bɔra ka nin jigilatigɛ mun fɔ i nana ka bɔ Libi k'a sɔrɔ jigilatigɛw b'i ɲɛ yan donc ne bɛ min ɲini i fɛ n'a sɔrɔ a na tigi ma basi ye i bɛ segin i bɛ t'i ka so donc sini nin ɲɔgɔn kelen nin wagati kelen in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ e ni ne ni ale an bɛna ja an bɛna kuma kosɛbɛ entreprise ko min y'a bila o c'est à dire que ale ke e ye k'a fɔ k'a bɛna entreprise feere ma min y'a bila o la a bɛ n'o kuma fɔ komi bɛ entreprise ko in na an b'o kuma fɔ o bɛ diya n ye kojugu n'o tɛ i ba jigilatigɛlen n'o bi dɛ ala de b'a dɔn walayi taga i k'i hakili sigi taga i k'i hakili sigi sinon i bɛ état min na tan n'an ko an bɛ entreprise ko kuma yɛrɛ kɛ nin bɛ choc nin bɛ mɔgɔ hakili wuli quoi y'a mɛn n bɛ sira d'i ma i ka taa voilà sini n'ala sɔnna ma ni heure kelen na i bɛ na an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ kuma n'ala sɔnna an saba bɛɛ inshallah ne di ala ka barika don amina ya rabbi amina ya rabbi ni ce koyi amina ba ça va aller d'accord alors ah oui, ne ko afina cogo min na n ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ chantier la yan nɔ ça va quand même oui ça va basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na aw yɛrɛ dun kɔrɔ ma sɛgɛn nse ça va kunkolo n ɲɛna dɛ donc i taara i kunkolo digi quoi i ye wari mun jan taara digi o non o ɲɛna yɛrɛ de depuis sɔgɔmada in na depuis sɔgɔmada in na a ɲɛna donc au fait ne taara n'a ye studio la JP Sena ka studio donc an kumana sɔgɔmada in na bon vraiment Sena n yɛrɛ y'u ka yɔrɔ ye n y'u ka studio kɔnɔna ye donc JP studio yira n na disons Sena kɛ Sena ye studio yira n na walayi donc n y'a ye k'a fɔ ko studio in vraiment yɔrɔ in bɛ cogo min na nin ye baarakɛyɔrɔ de baarakɛyɔrɔ ɲuman de don artistes bɛ na u b'u ka dɔnkiliw dilan u b'u ka morceaux dilan mais mɔgɔ si yɔrɔ tɛ dɛ non i bɛ se ka si ye k'i ka baara kɛ mais n'i nana k'i bɛna n'i da ka sunɔgɔ mɔgɔ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ musique cɛla a ma nɔgɔn yen nɔ dabɔra baara de kama dɔ bɛ t'o la dɔ bɛ taa yɛlɛ i dalen kan non mɔgɔ dayɔrɔ tɛ yɛrɛ de donc ni Sena kumana comme n yɛrɛ ka mɔgɔ ɲɛnama don ale ni JP ni Soulja ninnu n ka mɔgɔ ɲɛnama baw don walayi donc a ko n ma
comme nyera ka fo shi ta le fe chogomina aga studio la eno ade ko kun dona jeneba jigi koro ala kama donc comme c'est kana na eso ah bon ah oui comme c'est kana na eso donc ne bon amena abina yelema on fait ano il y a que toi la kosoba ya mais mena kla ga wardo dima habitat du coup on habitat fini ni fin d'au sai et puis on verra bien comment c'est ka stabiliser chogomina maintenant voilà nous a fini ngana sur no chantier la commune nous me fait ka so ina bande magasin saba mu be dala olu ube se namur be se ko ka boutique mais na kon la ere anaga afuru aka musokura obele maeno ke musokura nyami na côté bon ali de voir na be fait ani bintu de kana obena akoni ambena ko musokura ko de kan donc amna ka ko musobele maeno ya ore fonera contre le ko no te kon ne ko musoche kai ni ko no no fi bon avec ce ko di beni garzi kata kulubali oui mais numbila ibaka yere fal ko la de wala ci isegani no ko ju mariam ibado mariam ako kumina mo ko entreprise ferme ko ka mente foi finina la folo itona gauza mona ndora dina tiga fe o fe na tangi na mano bola to dabla voilà OK allez anta mobili jo en fait sinon yere nyabala c'est bon ube ka bara na maka ube ka bara na maka no kai ne OK ata ibeti iko dans un monde où tout semblait si sombre, Caoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché. Kasi Umar dikit kana no boy. Ay sing wis gilata. Tan kata juga sing kasi. Umaru. Nini afie sebe dala Umaru. Tan agerari. Ate sega nyofondi. Itan todi. Abe yefo na ko be muti sega yefo. Umaru. Nini afie na nguni gausu debi. Ni gausu debi. Ay gausu te filla mo wala. Ne de. Nera de gausu nyala bi. Ama gausu te ifilla mo wala wala. Ne de me fili musobe fly wolo de ma to ko di sa. Okay tan. Ni gausu nyala romina. Sentiment do nana ne la. Ne ya don woro la ko ne de ne du. Ne tan o mo kuma. Bura voyage na nyanu munge. Iye gele mun ke gasia. Kana klegele ko wa gausu. Ne ma so gausu te. Ne de ne ya fi ke dala. Ne ra de nyai gausu. Ja gausu de ni bararo nyemo koy. Gausu bararo nyemo. Ne ra de nyai. Debi ne afetan ge filla mo wala. Gausu bo warbo gausu se ka ko nyemo ko tugoritan. Ambe gausu nyine ga dese dom so ere. Also be gausu nyinina. Ne ko klegele ko gausu flani yefe. Et puis ko bra yoro entreprise do ne ma se ga famire tan. Ne de ne ra de nyai ni te galon te ke. Ne de ni kamanaga. Nyere nye demi gausu dudu. Nye deni dron sentiment do nana farla nya do ko wolo denu. Bororo clean nay. Ima entreprise ko kuma no clean nay. Asa ay. Ma bororo ko era tuori. Bien datu se ka do bela. Ja o chef ne flumandi. Oye mun kenela. Ko ne kan na kale be entreprise ni firenema an benaka ne kun meta dora me papier si ne be mbolo nobla le ba bolo nobla ne ba le ka wardama bararo be kenete jale reta tere ale reta tere ja fluman ni du ka ala mine ko fonya na doro un kontane tara mo ko min tay bararo de Uyindi yere di Gausu de do
Gawusu dɔ don dɛ Umaru. Ne ye n den ne t'a dɔn n bɛna f'a ye togo togo la ko e de ye ne den. Tan i bɛ k'a fɔ togoya min na a degun ma nɔgɔn n'i ko ten hakilina dɔ bɛ ne la n bɛn'o f'u ɲɛna n'i taara ka t'o fɔ a bɛ da la k'a fɔ k'a ba y'i ye. Hakilina jumɛn ye ne den? N y'a mɛn. N'i taara komi sini kan ka taa ni n bɛ taa i b'o di yan. Basi foyi t'a la. I b'o di yan moto. Sini ni wulila dɔrɔn i b'a fɔ n ɲɛna n b'o d'i ma.